Ablaye Traoré n nana fiyɛntita de la a ma gɛlɛyaba sɔrɔ a la aran dɔrɔn de don n'i yɛrɛ su dɔrɔn problème foyi tɛ yen. Ne tɔgɔ ko Alu Keyita. Bon salon aran tun bɛ bɔ yan fo éducation ministère éducation kɛrɛfɛ. I y'a ye bon o y'a sɔrɔ parce que fiyɛntiri ninnu nana bon u tun ma former fɛn ninnu na ten kosɛbɛ mɔgɔ caman tun ma machine maîtriser mais sisan o ye machine maîtriser sisan i bɛna dɔrɔn baara un coup don. Ya gɛlɛya foyi t'a la sisan i bɛna i b'i ka fiɲɛ ta dɔrɔn i bɛ taa. Ne tɔgɔ Alphonse. Bien vrai que kɛrɛdaniw fɛnɛ fɛ ko caman bɛ yen mais je pense que force de l'ordre minnu bɛ yen u bɛ k'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman. Ne tɔgɔ ye Mariam Keyita ko musow ka yɔrɔ ta banna mais n y'a di dɔw ma u taara ta ka na di yan. Vignette bɛ yan a ka ca donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka na k'a san n'u bɛna fana u ka na an ka guichet la u kana sɔn n y'a mɛn ko dɔw bɛ mun bɛ taxi bila u kan ou bien mun bɛ dɔ bila u ko mun ma coxeur u kana don coxeur ko la. aw coxeur ninnu aw tɛ ka fili aw tɛ ka gosi. Ni mɔgɔ y'i kunbɛn k'a fɔ ko ale bɛ t'i ka vignette ta i ka 200 d'a ma a tigi kana sɔn polisi bɛ yan a k'a fɔ polisi ye polisi u bɛ ran kɛ olu ka don ka se an ka guichet la ka taa tɔ normal la. Mɔgɔw yɛrɛ k'an dɛmɛ a la parce que an bɛ bureau kɔnɔ yan an t'a kalama mun bɛ kɛ kɛnɛma an t'o kalama. N tɔgɔ Fode Sisoko n b'a fɛ ka min dɔn vignette ko min bɛ sen na nin est-ce que ko jɛlen don tuguni vignette feerelaw bɛ kɛnɛma n'i b'a fɛ joona joona i bɛ 7000 francs di 1400 k'i ka vignette numéro d'i ma u bɛna dɔrɔn moins de 10 minutes u b'i ka vignette d'i ma donc o kɔni ye mairie mɔgɔw de ka nɔ ye. An kɔni pour que mɔgɔw ka se ka sɔrɔ lafiya la an ye polisi wele ka na da la u ka ran kɛ mɔgɔw ka don kelen kelen ka u ka vignette ta u ka se guichet la u ka taa taux normal la mun ye 1200 o ye Jakartaw moto mun ka bon ni Jakarta olu ta ye 2400 fitiniw c'était ni au moins tout ye kosɛbɛ sisan olu ye 600. Ni rajan bande in lajɛ n'u y'a décentraliser dun commune 1 2 3 4 6 nin bɛ kɛ yan nin tɛ kɛ mais pourquoi ta a décentraliser an bɛ mobili ta tuguni an ka nin fana ta ten ni mana ta mɔgɔ min logelen bɛ ba kɔ n'a mɛn dɛ ne filɛ ka kuma mɔgɔ min logelen b'a kɔ ayi i bɛ obligé ka 7000 francs bɔ ka di k'a ta kɛ parce que n'i bɛ ba kɔ i tɛ polisiw éviter cogo si la u bɛ point 3 minɛ dɔrɔn i bɛna diyagoya. An bɛ cour kɔnɔ yan donc ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ surtout donc u bɛ caya fɛn kɔnɔ mun y'o kɛ c'est parce que d'abord vignette o ye mairie du district ta ye mairie wɛrɛ ta tɛ mun bɛ feere Bamako mun kan ka feere Bamako kɔnɔ Bamako yan o ye mairie du district dɔrɔn de kan ka vignette feere donc a ka kan a ka feere mairie du district bureau kɔnɔ. Maintenant il y a jama cayara an ko an b'a lajɛ ka au moins poste dɔ créer yɔrɔ dɔ la perception 3 ɲɔgɔnna mun bɛ fara yan ta kan donc à peu près a bɛ kɛ point de vente 4 ye dugu kɔnɔ an b'a la ka disposition ta pour que an ka se ka au moins commune dɔ la mun ye commune 1 commune 5 ani commune 4 ka se ka point de vente kɛ. Mali ko do kan ko fɔ dɛ a bɛ kɛ fanga kɛlɛ